Alors, on est balmagnon très, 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 très urgent et très, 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 très kabakomatique et très, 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 très incroyable. Malien Guinée-Bissau président Umaru Ambalo Sissoko a bora bi ay interview do ke kunu ngara daru ya a clara interview la doro ngara daru mu Guinée-Bissau o ya aga interview chima Malien a bora ka kuma do fo a koko Mali ye plainte mun do CEDEAO président Umaru Ambalo a bora a ko Mali ye plainte mun do farasi contre la ko CEDEAO mogo ta kalama ko Assimi kun ka lettre de adressé CEDEAO la pour que CEDEAO ka se ka Mali dɛmɛ o ko la ko vraiment ko lu to kalama u y'a ɲininka tuguni bandaw ka ko la fɛ ka Mali ka coup d'état la a ko ale dɔgɔnin de Assimi ko Assimi m'ale bonya kuma caman a bɛ ka kuma dabiri mais a ye kuma kelen fɔ maliyɛnw n bɛ ka kuma résumé fɔ n bɛna a ka kuma bɛɛ kala a bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ bi video in ka di a y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ nin kabako kumaw de bɛ nin video kɔnɔ CEDEAO président de bɔra ko n'i y'a ye ko Mali cira ko n'i y'a ye ko terroriste ye Mali ci ka fɛngɛ ci ka Burkina ci ko autant mɔgɔw taara Kadafi fagali mun kɛ ko de gɛrɛgɛrɛ binnen filɛ Mali ni Niger ni Burkina kan maliyɛnw n bɛna k'a la an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ ta kana t'a la dɛ an y'o de fɔ an na an bɛ kuma fɔ an bɛ bɔ n'a prévu de a yɛrɛ da ala ye Assimi ka tiɲɛ bange bi président Assimi ala y'i ka tiɲɛ bange bi u ko n'i y'a ye ko an ka Afrique cira ko autant mɔgɔw de don Faransi n'a jɛɲɔgɔn k'u taara Libi cili min kɛ ka Kadafi fagali min kɛ ko d'a to ko an ka dugu bɛɛ cira CEDEAO président Umaru Ambalo de bɛ k'o kuma fɔ mais a ye kuma dɔ de fɔ ko Mali ye plainte min don Faransi contre la ko Mali kun kan k'i sara CEDEAO la de bon ne y'o bɛɛ kɛ manamanakan de ye an ka nin lamɛn ɲɔgɔn fɛ dɛ n ye kuma fɔ a bɛɛ prévu bɛ an bɛna a bɛɛ lajɛlen k'a la maliyɛnw prêt parti an ka Umaru Ambalo ka kuma nin kuma in lamɛn fɔlɔ une fois d'abord attendez n b'a k'a la sa an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Avant des frappes de l'OTAN en Libye, on n'avait pas ces situations. Mais malheureusement, nos partenaires, toujours, ils n'écoutent pas les choses qui concernent l'Afrique, des fois. Ils ont parti détruire la Libye et aujourd'hui, tous ces choses, on subit les conséquences. Voilà. Nous avons eu au tenir quoi. C'est là où le président est flèche à faux. Qu'on y a eu comme Mali ni French. Malade de ka chien bangi bisa. Ala de chien bangi. Président Assimi. Itaïga ko itaï tola dro. Voilà bilay. Malien ayo orofo. Maintenant ça non. Mena yoro gelema mu yira awda san. Ambe je kula de ñogon fait au fleni. Avant de frappe. Non, on était. D'accord. Avant de sortir de ce point, Monsieur le Président, on reste toujours sur le cas de la CEDEAO avec cette plainte parce que beaucoup d'Africains nous ont posé la question pourquoi la CEDEAO ne soutient pas la plainte du Mali au sein des Nations Unies contre la France, par exemple, et sur cette affaire le Mali qui a accusé la France dans l'affaire de terrorisme et d'insécurité. On s'attendait à ce qu'il y ait un soutien de la communauté africaine, en commençant par la CEDEAO. Moi, je pense que, à mon niveau, j'ai rien. Et je ne sais pas s'il y a une plainte de Mali envers la France aux Nations Unies. Bon, s'ils l'ont fait, peut-être ils ont en droit les choses qu'il arrive, qu'il assiste. Mais moi, je ne sais pas, j'ai rien. On comprend ce que ça veut dire. On comprend très bien ce que ça veut dire. Et puis, je pense qu'ils ont, il peut écrire à la présidente de l'autorité de la CEDEAO. Voilà. Et nous, toujours, on n'a jamais abandonné Mali, ni Guinée-Conakry, ni le Burkina. Donc, Malien Bella Djeli ni Messamno. Ako, muso question posée à comme Mali est plainte d'eau, français contre la, ko français de ka djadisou deme. Kale ta kalama de, ko CEDEAO mogo shita kalama. Ko mais, ko Assimi ka lettre do seben ka ti CEDEAO ma. Ka ira ka fo, ko français de ka terrorisou deme. Aye ni video kolongolo aka ci président Assimi ma. Ama ni président Assimi fait. Koni be fait ka kodato mogo la, il va pousser di. N'te fait ka terme do fo quoi, parce que c'est le président de la Guinée-Bissau. Donc, n'te fait ka kuma do fo, mouye do amaye. Mais wallahi mbe mounya fo anyana. Ama ni président Assimi fait. Aga lettre ti CEDEAO ma, ka fo ko France de ka terrorisou bila ka malien faga. Comme CEDEAO président ne bora ka demander ko président Assimi ka lettre ti CEDEAO ma ko oluta kalama ko Mali ka plainte be France contre la ONU na.
Donc Mali fana kan a yira bonne volonté yira président Assimi ka lettre spéciale de ci CEDEAO ma 600 ka yira ka fɔ prévu filɛ an bolo an ye plainte do France contre la CEDEAO président ko Umar Ambalo ko ni Mali ye CEDEAO contacté ko CEDEAO be Mali dɛmɛ ko Mali ma CEDEAO contacté dɛ an t'a dɔn n'a bɛ ka siran ka kuma de wa ou bien mun de don wa k'olu kɛnin t'a kalama ko Mali ye plainte do fɛn contre la France contre la an ka nin yɔrɔ la mɛ n bɛ segin a yɔrɔnin kan n bɛ retro fitinin bɔ a yɔrɔnin kan an ka jɛ an ka ani journaliste ka question lajɛ. La CEDEAO, on a pensé. D'accord. Avant de sortir de ce point, Monsieur le Président, on reste toujours sur le cas de la CEDEAO avec cette plainte, parce que beaucoup d'Africains nous ont posé la question, pourquoi la CEDEAO ne soutient pas la plainte du Mali au sein des Nations Unies contre la France, par exemple, et sur cette affaire le Mali qui a accusé la France dans l'affaire de terrorisme et d'insécurité. On s'attendait à ce qu'il y ait un soutien de la communauté africaine. Commençons par la CEDEAO. Moi, je pense que, à mon niveau, j'ai rien. Et je ne sais pas s'il y a une plainte de Mali envers la France aux Nations Unies. Je n'ai rien. Je ne sais pas s'il y a une plainte du Mali contre la France et à l'ONU. Quand l'État Kalama, comme Mali Kalama a plainte de France contre la de, quand l'État Kalama. Bon, s'ils l'ont fait, peut-être ils ont en droit les choses qu'il arrive, qu'il assiste. Mais moi, je ne sais pas, j'ai rien. On comprend ce que ça veut dire. On comprend très bien ce que ça veut dire. J'ai rien, et puis je pense qu'ils ont, il peut écrire à la présidente de l'autorité de la CEDEAO. Voilà. Et nous, toujours, on n'a jamais abandonné Mali, ni Guinée-Conakry, ni le Burkina. La CEDEAO, on ne peut pas abandonner. Vous avez d'ailleurs deux pays au sein de la CEDEAO qui ont la Côte d'Ivoire et voilà. Le Mali. C'est un autre dossier. Exactement. Encore très chaud des 45. Donc, Malian, Abela Djele ni kuma me samno. Aye ni kuma foka ban peu. Bon, amangini Assimi fait. Assimi ka lettre de ci CEDEAO ma rapidement. Kaïda ka foko Mali est plainte d'un CEDEAO contrôle. Amba do tan deme de amba do CEDEAO tan deme de mo u yɛrɛ da de ko k'u b'an dɛmɛ ko n'an y'a f'u ɲɛna donc an b'a ɲini Mali autorité de transition mɔgɔ fɛ rapidement u ka lettre ci CEDEAO ma Mali ye plainte min do France contre la Nations Unies na u kana a ko bila ten dɛ ne kɔni ma ɲina kɔ ne ma ɲina kɔ dɛ donc an ka continuer plainte in fɛ fo France kɔ ka da danna na di ne tɛ nin ko in bila dɛ ni mɔgɔ tɔw ɲinalen bɛ ne kɔni ma ɲina donc Maliens an bɛ a ɲini président Assimi fɛ président Assimi ko yɔrɔ yira a ye kuma dɔ fana fɔ yan yɔrɔ la Maliens D'accord. De l'autre côté aussi, on a vu... Quand même, parce que on a des pays quand même qui sont très riches dans l'espace CEDEAO. C'est une question de volonté. Ça, c'est une question de volonté. Pays grandissants qui restent dans ces pays de l'Afrique de l'Ouest. Mais pour l'OTAN, était en Afghanistan. Ils n'ont pas pu vaincre les talibans. Ils ont passé là-bas avec tous les moyens, des écoutes, d'armement, les derniers cris d'armement. Ils ont passé combien d'années Afghanistan, comment c'est le pays de la sous-région et évidemment avec nos partenaires, surtout la France. Avant des frappes de l'OTAN en Libye, on n'avait pas ces situations. Mais malheureusement, nos partenaires, toujours, ils n'écoutent pas les choses qui concernent l'Afrique, des fois. Ils ont parti détruire la Libye et aujourd'hui, tous ces choses, on subit les conséquences. Et nous qui les payons très cher. Mais même l'Europe, parce qu'il y a beaucoup de attentats, on a vu beaucoup. Koutaraka Kadhafi faga, kore gere bina Maliga, Burkina, Niger, ay tien fo ya de. Ali commandé ne tien fo ne ken ba fo. Akeni ama kuma jugu fo Malima, ali Mali ni Côte d'Ivoire ka mercenaire ko la, agoko CEDEAO tenala marfata Malika made. Kube kuma ko Mali ni Côte d'Ivoire ka be jamana kelendi. Donc a bora ko oro fo ka décortiquer li ko ka. Mais Malion aye kuma do fana fo ya akoko Guinée. Ko la Guinée kaw ko Mamadi Doumbia ay kuma do fu ma be oro kala me je ko la me nyoko fe. Une chose que c'est les gens soutiennent, non.
Alors, vous avez un pays comme le Mali qui a été très critique envers la CEDEAO, je préfère le dire comme ça. Est-ce que vous comprenez la posture du Mali aujourd'hui, Monsieur le Président? Moi, je pense que c'est dommage que nos jeunes frères maliens prennent ce genre d'attitude. C'est incompréhensible, surtout de ma part. Et je suis le premier soutien du Mali, ces juntes militaires. On vous a vu justement après, vous êtes rendu du côté... Je suis parti au Mali 2 fois. L'investiture du président Badao. Oui. Et quand ils ont renversé Badao avec Assimi Goïta. Donc je ne crois pas s'ils ont personne qui les avait soutenus au départ comme moi. Mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui, Monsieur le Président? Non, moi je suis... Est-ce que vous suis... avez retiré votre soutien? Vous savez, moi j'ai un lien particulier avec le Mali. Ko ale ni Mali kadi ka anga culture la ko korobe bonya ku ye bandaw genga boy imisami ke ambalo kunorole me bandaw de la nta simi nunu ko akume bandaw de ko de ko debi bandaw gena ko asimite ale ka kuma la me kale dogon de asimie ko afriki ko dogoni ka nga korola medi ko me ko asimi be ka comportement munta ne kan tara asimi fen kala dugo la ne to do ala de bodo ko asimi tale la mela kale de folo Mali deme ko asimi ale janfa ku ye bandaw gen utali la mena bile n'ale kuma fo utali la mena ne gen ta do problème mun temena Guinée Bissau président ni Assimi Tche ne to donde mais ne ken nyaba la ni Francis ken kadi on ni Francis kadi peut-être Assimi ba méfier la ke peut-être o ya Assimi Joye je ne sais pas peut-être ko reba la nto fana don ala de bodon abora ko kuma de fana fo sanno donc ka nya fo nyana ka fo Mali est plainte mu do Francis contre anga na kele blade bon ay kuma do fana fo ya la maka kuma toni décortiquer sanno amakla alibide ko coup d'état kele ka ko Guinée voilà ay nyora la mede c'est côté là très important. Une chose que c'est les gens soutiennent, non? Alors, vous avez un pays comme le Mali qui a été très critiqué. Non, avant des frappes de l'OTAN en Libye. D'accord. Avant de sortir de ce point, Monsieur le Président, on reste toujours sur le cas de la CEDEAO avec cette plainte parce que beaucoup d'Africains nous ont posé la question pourquoi la CEDEAO? Non, de l'autre côté aussi, on a vu une population, que ce soit au Mali, Burkina Faso, Guinée, qui soutient les nouveaux arrivants à la tête de ces États. Est-ce que vous comprenez le soutien de cette population? Non, vous savez, toujours le peuple. Voilà. Muso question posée à ko coup d'état mun kɛra Mali la, coup d'état mun kɛra Burkina, ko coup d'état kɛlaw de bɛ ka ko diya mɔgɔw ye ka tɛmɛ hali président minnu eri la, a ko ko u bɛ ka mɔgɔw manipuler de ko minnu bɛ ka coup d'état kɛ k'u tɛ ka tiɲɛ fɔ an k'o yɔrɔ lamɛn a bɛ tila tuguni ka jigin lajinɛ kan donc a ye nin yɔrɔnin tigɛ ko ci Guinéenw ma donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na bi ye lundi 17 octobre 2022 donc Malien a une vocali partagé diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ ka ɲɛfɔ ɲɛna ko président Ambalo a ko lajinɛ ma ko Guinée président soutenu tɛ dɛ ko coup d'état minnu kɛra k'u si ma soutenu ni CEDEAO président de kumakan ye an ka namɛ ɲɔgɔn fɛ. De l'autre côté aussi, on a vu une population, que ce soit au Mali, Burkina Faso, Guinée, qui soutient les nouveaux arrivants à la tête de ces États. Est-ce que vous comprenez le soutien de cette population? Non, vous savez, toujours le peuple est complice. Même pour des choses qui le font mal, ils sont complices. Ça, c'est des limitations aussi de nos populations. Vous savez, manque d'école, manque d'information fait très mal à nos situations géographiques. En Guinée-Bissau, les jours qu'ils ont rentré de tirer contre moi, il y avait les gens qui sont sortis dans la rue. Oui, on a vu cela. Voilà. Mais c'est déjà innocent. Des fois, c'est des gens très innocents. Vous pensez à des manipulations? Non, des fois, même pas manipulation. C'est une question de limitation. Okay. C'est malheureux quand les gens n'ont pas de préparation et de notions. Comme on veut ka soutenir Mali la Burkina Faso Guinée comme on chama be ko mo kalambalu de ka chaula ku te fen chama don ku yere ta don mun kan yuma ima ya ambe ni sanno ambalo kan kuma majane de anga kuma to la me. Mais si on voit ça après 3 mois,
tous ces juntes deviennent impopulaires. Contrairement au Mali, quand même, en Guinée, on voit quand même le soutien de la population à ces gouvernements, monsieur le Président. Non, là-bas c'est plus compliqué. On voit les FNDC. Oui. Hein? Et des fois, les gens ils sont manipulés aussi. Voilà, ko FNDC. Mɔgɔ minnu tɛ Mamadu Doumbouya fɛ Lajinɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko FNDC. Ko olu tɛ Mamadu Doumbouya fɛ ko donc ko u bɛ ka kuma minnu fɔ ko manamanakanw de don quoi. Ko FNDC k'olu tɛ Mamadu Doumbouya fɛ dɛ. Colonel Mamadu Doumbouya ko FNDC ko o wulilen bɛ Mamadu Doumbouya nɔfɛ. Donc ko surasi minnu bɛ na ko ka coup d'état kɛ ko tiɲɛ fɔla u tɛ k'u bɛ mɔgɔw bila fili de kɔnɔna na ka kɛ i n'a fɔ u nana jamana libéré de. Ko mais ko surasi nin yɛrɛ de jogo ka jugu ka tɛmɛ hali président minnu gɛnna a bɛ k'o kumaw de fɔ. Tiɲɛ tɛ kuma in si la peut-être a bɛ siran coup d'état de ɲɛ. Mais on est de cœur avec le peuple du Burkina Faso, le peuple de la Guinée. Donc à ɲɛfɔ ɲɛna i m'a ye a ma se Burkina ma parce que a b'a dɔn mɔsi ninnu tɛ tulonkɛ dɛ. Non, j'aime trop les Mossi, voilà, les Bobo Djoula, les Mossi, tout le peuple burkinabé. Non, vous êtes très fort. Que Dieu vous bénisse. On va faire Burkina parce que Burkina tate lahara kono de. Burkina be bon un coup de ta réglé sur le champ. Donc vive le Burkina, vive la Guinée. Donc le Mali, la Guinée et le Burkina ayo tege di nyoma pour former les États-Unis d'Afrique. On est ensemble. Akambe, ciao ciao. Ode kundo. Ka fa sibingena bon ni ngwe ambaloka ni video de takaira bela jelena ode kundo akambe ciao ciao.